yira ka fosa ko kabini February kalu temeni samba flana mugwa anifla mi ngoni jisen sayali nyamaya aywa afunganga mine chari jamana na yala saka di malima o siratika ko na sa colonel Asimi Goita ali joji me fola joro la ka wala silike ka yira ka fo akabangu sitigi afo chugumina kono ngoni mali kono mbole sidaw la jisen sayali la piu akatobe kuma kerefe sirfuke ukele kofe aywa ayira ka fosa mi ngoni jisen sayali alere nyamaya be mami mbolo ni watina ni uichadi jamana nyamayi Mahamat Idris Deby Itno aywa ale koninyi ella sirike minyi jumatemeni nyenu obena mekalo kile mugamo samba flani muga anifla akala seni ngono aya yira kafo mali akafereni dabalike ya sajisen sali mali abiseka seka do jisen sali kono chukumina silfuke siratika kono nasa aya yira kafo ko baro kono mega ke chukumina ko olubele jele hamina koninyi kilini koni nde dore lakana usika sabati chugumina farafina checheka duru damani nyonje wodi siratiga lasa minyi alisa juma temeninyi ni alebena minyi mekalo kle mugama minyi Mahamat Idris Deby akala silikono aya yira kafoni koni alama bashike dona natawla minyi jisen sali jamana nyamawyi okolo bele jelebina nyonzoro Muritani jamana kono yasa fereni dabalika ke minyi mali alebiseka seka do jisen sali kono chugumina wodi siratiga la alisa minyi tomba Nations Unies mau aywa oluka nyamaba ni Antonio Guterres ye aleka la silikono aya yira ka fo o jisen sali kono munyi minyi jere jebulu mi seka ke sababu ye minyi jatiga wale ke bo ka seka ukele je chugumina ula ko ale kono manyi ni jisen sali mofe ka fara male kono nga asika foke yasa ubseka do dakeleve ka bo dakeleve chugumina o alisa minyi Nations Unies alinyama ba Antonio Guterres akala silikono alisa aya yira ka fo koni ala kono mabashike koni milisuma ale kono nga hake kono ni do faralaka ko bina ferene dabalike yasa minyi deme krengreli do katoko taka DJ6 salimo yasa minyi jatiga wale kebo yi ulubi seka kele chugumina o ni ngoni mbela sa mi ngoni chadi jamana nyama Idris Deby denge Mahamat Idris Deby ali kono nyajira ka fo ko minyi DJ6 sali jamana duru yi ukanga nyongoni ni Muritani jamana na nga ukanga nyonyi edumina umafo ukanga nyonyi minyi kalumina ukone mafo nga aleko nga hagila ko nde dore malika fereni dabalitige yasa kaseka seka do jisen sali aleko no chugumina ne basiri ngoni ngara Umar Anguiba fe kabo le soir de Bamako kono sirfuke ayo pasite ambe Umar Anguiba ambe alefo ka soir de Bamako babela telefone watina mamadi baba ko ate ko nyomi me yele mani ferenga almadi alebe keni hakili wallahi ne ben tege do me boni sebe mi nu ko mako nouvelle horizon ibina yika fo gerente mi nasir lembe malika abe kaluna ni nabi a kabe wati mi na soni ni ala salama ko gerente inka adala na la kurukuy ibina yika fo sigimi kumbe nabe fo go sigi balle na le kunganga ke ka bene ni kalo yele kile mugwa ani kile gana fa ba re konna la ibina yika fo ko o sigi ko ni borama ko ni ala mabashi ke kalo kura mi nabe na jo o kile nani na sigi ko ni akanga ke ni ko re madu akoro ibina yi abina ke ka beni jonka gele ayi e Conakry no ye Guinée se Burkina ma aywa akumina teni an yere ka jamana ta no ye ba Malibai ayi bina ye ka fo ka koni be kaluna ni na gerente asire o ka gerente fo ka tase iyo mama o koni tale me ka an ka jamana re koni sigare ali no o ya soro malinye mo koni mi ka kuma chama fo mi ma yira ka fo ko aywa ko watu koni kai ga ibina ye ka fo ko sanigero ni ferigoro la aywa an koni nyembe gerela aywa wala sa ka gere ka dala kurujona ibina ye ka fo malinye mo o ye jegulu wuli no o ye ministru ye wasa o be se ka se to were president ni ale for nyasimbe ale be se ka ke aywa kununu no ya ba ye to ga mina kuma nyonya an ka jamana mali ale ni sire wore ni nyoche aywa ibina ye ka fo ko akrina mi ko ni tara abe ina ko mi aya no ya an be wati mina kuna funi dugule lo ya ida ka fo ko kuma nyonya ko ni aye no dobla ko bari kadaka mali ye dobla aywa ni ye sire o jamana refene ko olu ye ko ni ye dobla ibina ye ka fo ko nunu ndamne mali ye ko njolembe fo sanani
nani ɲɔgɔnna si la nana b'o la kana kɛ 24 ye CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ ko fɛn kelen a tɛ fara yota a tɛ fara kalo 16 ka taa bila kalo 18 na ko fɛn kɔni tɛ fara o kan ayiwa walasa ka samasamali in k'a nɔgɔya bɛɛ kɔni ye dɔ bila ayiwa i bɛna ye an bɛ waati min na dogodogow la kalo 20 kɔni a bɛ i na komi o bɛ ka fɔ ko bɛn kɛra mun na awɔ kalo 20 kunnafoni dɔw fɛnɛ b'a yira tuguni o kunnafoni dɔw b'a yira tuguni k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ninnu n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaa ninnu ayiwa olu yɛrɛ kɔni kun jɔlen bɛ an y'a fɔ cogoya min na kalo 16 la nka i bɛna ye k'a fɔ maliyɛnmuso dɔ bɛ yen n'o ye anw balimamuso ye min ye wele bila président Macky Sall ma k'a to Makan Arabi Saoudite maa dɔ yakili b'a la a ko kɔngɔ banna minɔgɔ banna yalima a tɛ gɛlɛya ye a t'a bɔ an kan wa a bɛ i na komi Macky kuma in kɔni a ma tɛmɛ a kan a y'a yira balimamuso la k'an bɛna dɛmɛ don Mali ma o kama ale yɛrɛ kɔni y'i gulokiba bɔ k'o bila kɛrɛfɛ ayiwa kuma ɲɔgɔnya ayiwa ka delili kɛ fo ka se ɲɔngirili ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa o bɛ Mali mangoto cogoya min na an bɛ waati min na a bɛ i na komi ayiwa sɔn kɛra u taw ma nka ko mun b'u kamana gan min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga k'ale de jɔlen bɛ a jɔyɔrɔ in na koyi ko kalo 24 ko den kelen tɛ bɔ a la ayiwa o kuma ɲɔgɔnya ye ani kuma caman bɛ ka fɔ min ye ni olu ka laɲini na n'o olu ka faamuya la n'o ye dɔgɔyalikanw ni nɛninikanw ye ayiwa ko o kuma in kɔni bɛ ka kuma o kuma minnu bɛ sen na ko o bɛ ɲini ka kuma ɲɔgɔnya ninnu k'olu gɛlɛya ko ye a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna la ko nka i bɛna ye k'a fɔ u ɲɛ bɛ min na nin kɔfɛ ko hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga la ayiwa k'a tugulen b'o de kɔ ko o de bɛ ka ni gɛlɛya in kɔni bɛɛ ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ laɲini ye jumɛn ye ko ni nana ye ni bɛn kɛra nin na ko walasa Mali nin ko in bɛ se ka sabati cogoya min na ko ni Mali fɛnɛ ye ayiwa hali n'a kɛra saraka ni kunkurunin ye o ye jumɛn ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale bɛ jɔyɔrɔ min na ayiwa o bɛ se ka bɔ o la cogoya min na Sogɛli tɛ sɔn ko ça c'est pas un sacrifice de trop Sogɛli t'o kɛ Basili ka kuma don ne ta tɛ fɛn ka de sigi kɛ Basili o fɛnɛ dɛmɛlen kɔfɛ o bɛna yɛrɛ k'a fɔ ko waati kɔni bɛ cogoya min na gɛlɛya kɔni o bɛ ka da ɲɔgɔn kan de ayiwa ko Mali kɔni bɔlen ni Amadu ko in kɔnɔ ni o ye ka siraw datugu anw ye ayiwa ko o kɔni a bɛna kɛ sababu ɲumanba ye jamana in ma ni fasiri ye awa Seyidu Tarawele ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Nouvelle Horizon fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen Solomani Ayidara Sefukɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u b'a wele ko le soir de Bamako le soir de Bamako ale kumanen don ko Sefukɛ min kɔni ye a bɛ se san caman ma san o san min ye mɛ kalo tile 25 ye ale ye farafinna yɛrɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ye o de ye siratigɛ la sa min kɔni ye a yira k'a fɔ waati jan tɛmɛnen na min ye farafinna ale jamana ɲɛmɔgɔw ye olu sigira ka miiri k'a yira k'a fɔ ko n'an kɔni m'a fɛ an ka se ko la n'an kɔni m'a fɛ min ye farafinya bonya ni karama o bɛ se ka d'a kan cogo min na ko o tɛ se ka sabati cogoya si ko fo an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen hakilila kelen walena kelen o de ye siratigɛ la sa min ye mɛ kalo tile 25 san 1967 a yira k'a fɔ sa min ye farafinna jamana ɲɛma ale 32 olu y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na min ye Ethiopie ale faba kɔnɔ ni o ye Addis Abeba ye u ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min kɛ a tɔgɔ ye nazaraka la la charte portant création de la première institution continentale africaine o de siratigɛ la sa o dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye farafinna jamanaw yɛrɛ dama u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka don da kelen fɛ walasa ka bɔ da kelen fɛ Sefukɛ Fasilkɛ b'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko yelima min kɔni ye an ka maakɔrɔba minnu n'olu kɔni ye nin sɛbɛn in tɛgɛnɔ bila kabini san 1963 ko yelima olu ka hakilila bonyana wa ko yelima olu ka hakilila ma jaba wa ayiwa ko ɲininkali bɛ o yɔrɔ kɔni na Sefukɛ ko a bɛɛ ni ka se san 60 ma min ye farafinna jamanaw kɔni mɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min kɔni ye u bɛ se ka kɛ kulu ye yaasa u fanga bɛ se ka se
haki kula o daba kun te dore yi min yi farafina bunye farafina dambe farafina karama farafina min yi akadunga fa farafina akalakana min yi farafina aywa ale biseka joni ayere chukumina dama kenye kono sharia kono sirfuke ku min yi ni ma korba nunyi koni ni hakile mla yasa min yi shirima siringene ma farafina ale biseka ke gunyi gumi na bunye ne do je sirike nani bella jelife o di siratige la sa sirfuke ka yi me ka fo o bara ko ni gele abeka yi ula so gwa ke min yi ka be ko min yi ma korba minunyi woni hakili nyuma ngoni nati ka be ko mi uluka kila be ka jaba toni fo ka yi me ka fo farafina jamano yere dama de be ka nyon labla o ka nga fora nyonga ka jamana minun deme ya sa ka bogele akono ay wa ko bela jeli de bi to ko fe ya sa min yi o jamana kele yi o se ka to o gele akele kono ko ka soro min yi murgo keita nunyi ay wa o farla nyonga ka njebuli ngoni zigi asigi kunta dore kala kana kare farafin jamana sila ka farafina jamana to sigile ko ndo ni siratige la alisa min yi bulno bla folo min gara samba kele kebe kono do bi woro ani saba o temeni ko fe min yi uyaye ka fo yolo ay wa ko o kono meka du ino africaine ale baro ko ni na siratige ko ni nasa sirfuka min yi september ko le konondo samba kele keme konondo bi konondo ani konondo min yi farafina jamana farla nyonga kokura min yi ka tongura fene sigi aywa nga utoni tongura mbela jeli akile ikelini ute dore alisa min yi farafina jamana yi usiku tegeno bla min yi gafela chugumina yasa min yi farafina ale bisika ke jamana bakele chugumina war kele misika bo min yi farafina ale jamana bela jeli la chugumina kunga ka yime ka fo sirbuge min yi ni layni nungoni nyi ko alisa kwa keme toka je ne fasile ngoni ngara maimuna dumia fe le soir de Bamako wula soir de Bamako ambe abela jere fu dumia muso ka fo iboro ni yakle jigimuna doni mina ameta disa biba ni muri bukita wallahi fuja bami kumakana wallahi ku ibena yi Ethiopia masake abora on manga mali kono kana mali kumbe aeroport la kata piwuri da on ye ni muri bukita jeruga murgo nunye jamana ko ke dukodi wallahi ibika du mara chumina muru keta nuye mali maratini adonima jama farafina jamana becela siruga ibaro farafina jamana becela masake kelemi kumbe na tarana yare ka jamana to la bien mali wodi kundu murgo mi adishi ko shidi sefe tala ambe aba fo meta sibla kai baba murgo ala ka ni aka bebe yitele do mali barena ayo meta sibla ko bela jele ni watina mamadi bogorba ko rati yere fo ibe ay ka fo ko kalabanci o fekele o gando wani afeje bila yere ka fo di je woni e ga do fondo be ko na mi ni karamo bambula na yo an karam ay ale bele go kuma do fora ibi akatu de kuma do fora Mamoudou Digo kuma do fo ko arrogance and orgueil abengona sirfuke mogo do be ka yelema chugo ay anta yelema o be kan c'est dire quoi ni ti bamana ngame minu mame wunyiniga mawani bogorwa ko nati ne zigi ka miri no ngo abada ijo de kan karambo wuli de karambo abdu turi ay mu fina nya wuli ahoko arrogance kunche bayani parce que ana sigaka pour que minu de bamana ngame ko bwa kalama o kana digu ko kuma yele klo kani klo arrogance oye kunche bayani orgueil oye yere baya ya vraiment me karamgo foka wala mando karamgo abdu turi ala ka me angoro amira rabi basite kam mori boro ko lati ami yere fu anya foto kamina ibila yi ka fo reporter kon na la sa minye franci fama no ye Emmanuel Macron ako saison 1 bana saison 2 de benino ibila yi ka fo mali ni ala sona makabe na kayira mahoronya lafia kata ka saison 2 ko ni to se na ko minye no ye Jean-Yves Le Drian fo kata si Florence Parlima ay wa gouvernement Macron ka sida ibila yi ka fo nunu munu ku yen ningelaw ye nunu munu ku ye kuma jugu folo nunu munu kumbe aiwa kam an ka jamana la yini ka bisi basa ko nunu somala ka bo gouvernement ko koy wa e ka bla man la ku ye ni sunda de bla la man la bitaw yini mafla ku foli ku somaka bo ko no bari ka daka ku ka bara aiwa ka kera to ka je
suruga no ni mbeka on disi ibina ye ka fo min ye France fama ya ibina ye are ko ni aka kumanda abina ko mi asiru la doni ko ayi yira mina ali no ya so ko afari gwani be doni alisa bari kadaka min ye aka la sigide ya ambassadeur no ye meyere o geni katase ko journaliste mo fo katase o ko telesoni radio soma no ye France 24 ni RFI ayo o fene bela de len bolen ko fe ibina ye ka fo mali ko ni sira ka di barkani fo katase takubama ame wati mina ina kumi mi vene kelebe ga fari kwa oye mali kele ki yere mine ka bo ni kumi ka kuma fa sa G5 Sahel re mo wallahi aywa ni baye mu yetuguni ko ambe ka kangar madda fene ke mali ka kangar madda ke ministre da fene ko ka ki koloshi muna bari ka daka u ko nyemo ko olubi ka ye yoro dawla temelina no ye bamba tu ka nyogo yoro ye awon ku nyine ga ke tuguni nanga ambe kuma se mi na ka ngana nyino ko ye jume o ye Jean-Yves Le Drian ko a wolele be boji ni ne ka mali la kalkura ka kana ko kiriti la mo bala aba mali fara kadaka France ministry mali kadaka ibina ye ka fo milité fo ita khamblon akwe ministry an be se ka fo ko abegele nga ibina ye ni wati na on bari kadaka minye an ga tamasira sebe no ye passeport ye o mi ko me an ga jamana kunga no o alere ko ni to yiro la aywa ka fo ko jegulu muni men no ye société civile olu ko ni ye la ni ke wala sa abe se ka kiri to ga mina akwe chiembela de le se ka da keneka ibina ye ka fo koroli amina ye an ga masake munu men no walma an ga farafinye ma munu men no luye geleata ka an ga waru nyami ibina ye olu be kiri nazara jamana ka aywa walma ko nazara jamana be ale fama na le fene nyami ni ga an ga jamana ka ko yalma ko o kirili an ga jamana ka ay ko yo kujubi wa aywa ni ngali re ko ne nga wala sa ka kuma dala sunya tuguni ibina ida ka fo ni be ku ye muye ka an ga jamana ka hayire mo khoronya kulu sigama ka dala ku ni jume ibina ye no oye Sénégalais Idriss Gana Gueye no oye uka bolonta jokul mi rebe ko PSG ale o Algérie aywa ayi ban wati timolu na ko bloki dobe ay barika daka ko fendo ba ka kato do mi no ote bolonta ere dolanti ere sharia ou ale shi ere ko fo o bela dele temelen ko fe ko kungle namba ale la aywa o kungle na ato o fele buya ko na manya ato buya ale koni te bloki do bi ale ta do shini ko kuma kunye muye ka yira aywa farafina jamana bela jelena krekene la munu no olu bangena am farafina jamana ko yelma khoronya talen ko fe kadaka mali refene bika wale mi yira farafina bela jelena ni watina ko ni ye minge kambe kan jo an joro la ambe ka so anga keluma wa anga tu anga klino ko ibina yika fo ali no ya so ko gele min taraka mali sigre ni agile ata sharaka ay wa barika daka be fa anga enyemo mi no olu yere ko ni wa fotoram na des vallées des vallées locaux de la moribond France-Afrique. Donc France mi yere ni ale yere biki tama foka se asaro la ko ni shi jambata la nga ibina yika fo ko nyema do be en fer no ko olu de bika tugu o ko hakina ko an ko ni ye farafin jamana yi ay wanga wuli kan jo an yere yi ay wonna ya kilno fe tami manga jamana nunu de me anga tugu hakina nunu ko ibina yika fo ni bela de le bole ko fe ibina yere ka fo kalo kura no ye juin kalo yi o clé duru aywa aéroport la en mettant de no ka Jean-Yves Le Drian ka kumbe kiri o baro be se ka ketuwa mina jamina edamola ngo jango ko jango avoka ko jamangene na me ministre la me banawa aka avoka ko aywa sara bole ka kiru ke malika ambassadeur la français ambassadeur ye ti bi ka chugo aka na ya doro kami Jimmy Bora mo gota ay mo gashi mataw ale ka kiri bise ka jode ka sura mata dinge Seydina Omar Kigo aywa ni journaliste historien écrivain do ani ni ale ka fasiri ani mi bo reporter kon Seydina Omar Kigo amafo le républicain fasiri de ko le reporter fasiri de ko bela jeli amufo Sulumani Aidara Sherifuke nega do ka boni sebe minni oba wele ko le komba le komba ale kumane ko ndo ko mali ale ni irisi jamana ni nyonje o de siratika la sa mi ngoni ni ko abisi wati jamo mi ni France jamana ko ni o sebe ko toro le men mali koro ala sabwa ke ko mali be wuli ka jo bele jelila ya sa mi ni deme ani deme abisi ko soro irisi bolo ka nyeshi mali ko mo chumina aka
ja minyi lakana ko ale sira fɛ aywa ale ni sira wɛrɛ o de siratigɛ la sa min kɔni ye ko Faransi jamana ko kɔni zenda ka da min ye ale joli la siko o de la Faransi bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka suruguluw kɛ dibi la yaasa min ye Mali kɔni ye a bɛ se ka be kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min ni a sɛbɛkɔrɔ ka dun o de siratigɛ la sa min ye an ka minisiri Abdoulaye Diop n'ale minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma aywa ale taara min ye Moscou o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a kelen mun de dɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ nafolo ko ni kasabi ko ma ni o ye Alhusseini Sanu ale fɛnɛ tun bɛ min ye taamabaw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye an ka musoba min bɛ n'a bɛ wele Madina Sisoko n'ale yɛrɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sirabagaw ko olu lahalaw sabatili ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye minisiri Lamini Seydou Tarawele ni ale ye kuranko ni jiko ni dugujukɔrɔ nafolo ko ale minisiri kɔni ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dara Irisi jamana na taaku ninnu bɛɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ yaasa min ye Mali ye ale ni Irisi jamana u bɛ se ka na ni baarabolo wɛrɛw ye minnu ni lakanaw tɛ kelen ye o siratigɛ kɔni na sa min kɔni ye Irisi jamana a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye an ka Mali kɔni ye k'a dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan yaasa min ye Mali ye a bɛ se ka jɔ a yɛrɛ ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye dabalo ale sira kɔni kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen ale kama ni dɔw b'a fɔ a ma ko bleu ko bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka na ni o caman ye min ye tajiko fɛnɛ ye ayiwa o bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka na ni taji ye Mali kɔnɔ cogo min na o de siratigɛ la sa u ka min ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ min ye sɛnɛko ma olu yɔrɔ ka nɔnabila min kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Maxime Marco Wiche ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye sɛnɛko sira kɔni ye olu ni Mali bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka baara caman kɔni boloda ɲɔgɔn fɛ min ye dun ka fa o bɛ se ka sabati cogo min na Mali ale kɔnɔ cogo min na nin siratigɛ kɔni nka ɲɔgɔn ye kɔni ale kun cɛra ni kuma ye kuma min ni o ye Irisi olu yɛrɛ ka minisiri ye u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Irisi ale ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye Sergei Lavrov ye a y'a jira k'a fɔ min ye Faransi jamana Européen maaw k'a bɛ k'u jateminɛ u bɛ bɛn min na Mali kɔ kan ayiwa ko u k'a dabila koyi u k'a dɔn k'a fɔ min ye jɔnya tile ye ko o kɔni banna dɛ ko Faransi de kan k'o faamuya min ye jɔnya tile fɛnɛ ye k'o banna min ni Européen maaw fɛnɛ ye k'olu kan k'o faamuya ko waati dɔ sera sa u ka Mali to a yɛrɛ ye a ka se ka pan ni a yɛrɛ kama ye k'a sɔrɔ min ye jamana wɛrɛ ma wuli ka i ni don u ka baaraw la a ye taa nin sira in fɛ a ye segin nin sira in fɛ fo ka taa fɔ k'a fɔ ni Mali ma taa aw ka sira fɛ dɔrɔn ni ko ye aw ja aw b'o ta ka ɲɛsin Mali ma Irisi jamana kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi jamana Européen jamana n'u ye fɛn wuli ka ɲɛsin Mali ma u k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Mali kɔkɔrɔ su k'olu bɛ Mali kɔkɔrɔ tilen ne fadiri kɔni kɛra min ye le combat ale fadiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ sigi kɛ siga foyi t'a la combat fasigi jɛkulu bɛɛ lajɛlen waati la an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate i bɛna ye k'a fɔ ko maa yanni i ka jigin i bin yɔrɔ la i bɛ jigin i tanu yɔrɔ la ayiwa nka ne b'a d'a kan i bɛ jigin i sen ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la koyi i bɛna ye k'a fɔ min ye info matin ye min ye info matin ye ale ko min ye an ka cɛmancɛla kuma ye k'a bɛ san kelen na bi walasa ka kow dalakile i bɛna ye k'a fɔ mɛ kalo tile 24 san 2021 ka na bila mɛ kalo 24 san 2022 ko o bɛ bɛn o san kelen yɛrɛ ma pewu koyi i bɛna ye fanga min ni a jasora ka bɛn ni uti kalo yɛrɛ tile 18 san 2020 n'o o y'a sɔrɔ ala ka ɲin'a la an yɛrɛ ka karamɔgɔ Abu Ture ale bɛnkɛ ale tun bɛ mara la nka mara kɔni nana kalifa Bandaw fo ka taa kɛ Mukutaru Wani kɛra ale ka minisiri ɲɛmaa ye i bɛna ye ka bɛn n'a ye cɛmancɛla fanga dala tilenni ayiwa sɔrɔdasiw olu wulila Asimi Goyita ani a jɛ les 5 colonels ayiwa k'a fɔ ko taabolo min bɛ sen na ko o t'o olu fɛla ye ayiwa o de nana kɛ sababu ye fanga jaso filanan nana kɛ ni Faransi faama yɛrɛ n'o y'a dusukun kami kojugu i bɛna ye k'a fɔ a kun ye jumɛn nka yanni o cɛ fɔlɔ ayiwa laɲinina n'o ye Mukutaru Wani ale mun tun ye minisiri ɲɛmaa ye ayiwa a ka sɛbɛn bila sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye baara bila o baara bila kɛlen i b'a ye président Bandaw ale tilala ka ayiwa danaya kura k'o ta k'o da Mukutaru Wani kan
min daraka o make bashi mali bolo aywa ko ngai bina yi ka fo gouvernement da ko ni bela jele sigida min ye Modibo Kone fo kata se Sadio Kamara aywa ko olu yere togo ta doron ko o bolisi la te fiogwe a min kera o de mabbe aywa anga sora suma bari kadaka o ya soro Asimu alere president dangai anyinina ambe shati mi no be ko shati ba la yini ka fo ko president danga ale ko ni kangi haklitu min ye anga jamana ka basi o ministry so min be ni no aywa alere ko ni hakli kan to lula ko kun jumene la ni seben kura mbe bon min be gouvernement kura si ka soro o yoro ale te foi kala mala ko atebe on la ke sababu ye fanga jaso flana o beke o dugu sejere ko ni la silike o wertemna mi ma yira ka fo ko bandaw ni muktari muktar wan aywa olu ko ni yo olu black refe olu blale krefe sa aywa olu yere ko ni mina o nyeshi bara ma wala sa mi me sika ke basige o be sika do anga jamana nunu ko ni konna la to mina ibina yi ka fo mekalo kle muka ani woro ibina yi ka fo anya fo bandaw aleni muktar wan olu yere fene olu buka la silike la sili mi ba yira ka fo ko olu yere fene ye fanga yere ko ni blakoi ka beni bidoya yere sa temele le 28 mai 2021 aywa o doni kile yere fene ga tuguni sa ibina yi president Asimu Goita alere ko ni olu bedo barala o don kile na ibina yira ka fo tuguni minye la sili mi ma yira ka fo ko chamajira fanga ministry nyamaya ko obedi M5 RFB ma o de bina ke sababu ye dogotoro shobel ko kala maika amba ale bi anka premier ministre yala fene bete mele ko fe kata décembre 2021 na ay wasiga fo ba mi meke na la yini wala sanyira kura o besika dianga jamana matuwa mi o ba yira ka fo ko chamajila fanga ko ni ka mana bo kalo woro fo kata bla sandu le ko na ay wa ibina yi ka fo o ko ni la selin ko le o ibina yi ka fo mi ye sandu ye ay wa on mali wala ko ni taru yira sidaula ko on ko ni on tesoni na bi on tesoni na shini on mi ye ka fo sharti mi yere fene be no nous le 21 février charti mi refene bi no ibina yi ka fo nous yi chama la fanga la leba mana bela jilembo ale koni fene yele madu anga wasadi unga kula minye ka ta mwa asa kemeni mwa nkeli na kata bla kemeni binani ani wulo bla la ibina yi ka fo ni bela jile tembele ko fe o wati kele na M5 RFV ibina yi ka fo ko gele ya koni bo ulura njogo chefu o gele ya bela do fene jume Mahmoud Duko no oye balle bu karamo ba ote ibina yi ka fo ale yere ko ni kele meki yere mine ni ye M5 RP la o fene bela jele ko fe M5 RP re nyema la ulu ndonche iba yi ka fo alisa gerento be ni no ni bela jele re ko fe Francis fene ni ole de kene meka aywa ka anga jamana ka jala ki euro chamana aywa ni be bole re ko fe tuguni ko ibina yi ka fo 31 janvier 2022 re fen la aywa mali anga chama la fanga olu yere ko ni fene bina frère bela jelen ke ka fonasi amasali ko olu yere fene genga bwanga jumana ka fukata si uka telesoni radio soni nu bela jelema aywa donc ni bela jele geleyi mi na lere mana bora Modibo Kone fe ni abe kanyeshi chama jela fanga adala kenli ko kayira maliduna me wati mina asankele anani joti choi no oye 24 mai 2021 fokana si 24 mai 2022 ma aywa fasini ngala jombe Modibo Kone nyafoti Modibo Kone aba foka wala nyimando menye fasiri jekulu bele jele yi amu foka wala nyimando sifuke nebe muludu alisa koni sebenyi ni uba wele ko malido aujourd'hui ali koni manedo sifuke alisa ameto minyi franyala fanga alekele ka sangelizo hakilla jingina minyi emekalo kile mugani nani samba flane muga anikele minyi mekalo ale kile mugani nani samba flane muga anifla minyi franyala fanga tago flana asangele dafara joyi wodi siratigala sa ayala ka fosa minyi mekalo kile mugani nani jantemeni samba flane mugani kile minyi colonel Asimi Goita na jew olu ye ferene dabaleke yasa ku joji me fola joro la minyi bandaw kasika alebo a joro la chugumina o siratigala sa mingoni ye ferene dabaleke
koni ke minye bandao alini Muktar Wane kulu bui o nuba wele ko fanga jaso o ukele ko feza minye Colonel Asimi Goita kale koni ajira kafo mingoni ni ko frandi la fanga ko ale kanga lakle na be wele ko rectification wasibuke o de stratégie la sa minye Colonel Asimi Goita ale fene dana ya koni da M5RFP ka ale ni na manya kafo M5RFP ale ka wuli ka jobu nyina aka munyuko manya ka wale koni mwena ya saminye Elaji Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga biseka bichugo minna o de stratégie la sa minye M5RFP mo fene farla nyonga ukadana ya kata ka da minye Dr. Shukel Kokala Maiga ka o de kara sababu Shukel Kokala Maiga ale kera ministry nyama ye o suruga ko mabe yere nyininga sangede temeni kofe yel maka biseka fogo nunga bara ko nyana wa o sangele ko ndemende kofe o yel ma biseka fo minye nunga bara ko ni no ira lawa o de stratégie la sa mi ngoni ni anga kuna funi dila badoyi ni abi wele ko Amidou Sampi ali ko ni enyiningali nun jama ngoni njabi ya ira ka fo sangele ko ndemena mi ngoni bandawi ale ko ndara franjala fanga ale laklini o baro ko ni nudo noy kofe ko ale ko ni mulu mi ngoni ni yele machama ngoni ngara franjala fanga ale tago flana na kama yi ka fo Mali ale yere ka yere ma horonya o segera amo ni Mali ni bonye mi ngaka kabijela wale o bonye o ko ni segera ma minye edambe ko ni anga Mali ko ngono wa ko olu fene yirwara wa Mali ale fene to diara minye jensireke nane bele jelila songa ke wulika jo chama minunge ya sa minye Mali ka yere ma horonya o biseka bunye e bunye chugo minna o kale ko ni vesa minye foranja fanga ale tago flana no ba wule ko ka lakle rectification kale ko ni ve ka ko keme wasaye ale sanyi ngale kela abi minye anga kuna bune dila do Amidou Sampi aba nyinga aba fo Sampi yere bulu minye foranja fanga nyamo wi ukanga ta sira jmenve Amidou Sampi ko ni ya ira ka fo minye e bara chama ngoni ngara ko ma foranja fanga nyamo ka do ka fo minye e bara chama vene bi ulu kanga ke alisa ko ngale ko ni misika mingoni vo uye ko kana je jamana shilame minye uka jamana kono dungi foranja fanga nyamo ko lu lame ko bisera mingoni nyira ula ukata usira ko ne ve ko nganu ko ni usira ko ne mla kata sira usira ko ne nda ko molo bala de kujugu awo wallahi olila bamano ma fa bamana ngala ko bamanange ni yeku kumine ni yeku kumine awo kuminde daba kuyi ki malo kubibi sikate kumaina ai sikate kumaina ma famya man ni kumain famya bari mala kuya ka kika kumain ka son ibafo bamanange mana fina koko kala bamanange mana fi na mamadi bogorwa ko ko fu al nemme santeni ke kika soma ko ngana ki ma al ni kungo ben fa nteni ke ki ko blare okay e ga sirbe na do fara kala sakala alisa na fara ko bamanange na yi ku mine awo minde daba kuyi ka muluku babu awo c'est-à-dire bamanange mangati pour bara wareka minde senenyi sene de sene la kibita bara wareke ni ala ma jange bi mal wallahi o de la keba fa ka yiru uladi uka nu digida je mashika uka nu nyeta mashika kulo fe min ye jamana kono donyi oluka hakilaw ani jamana kono donga tasiraw uka olu laje waka lebi seka min vo alisa mani donyi anga ala ni Arbi Yunale Rabani